araba ye juin kalo tile 10 ani 2 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ établissement financier ni a tun bɛ tile 2 ɲɔgɔn kɔ bɔ ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ grève la a yirala k'a fɔ bi sɔgɔmada in na olu yɛrɛ kɔni établissement kilan bɛɛ o yɛrɛ kɔni dayɛlɛla Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye client ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni caman wulila ka u kunda banque olu kan ani guichet automatique kan walasa u bɛ se ko u mago o ɲɛnabɔ ka bɛn ni seli farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw kɔnɔna na kunun tarata don juin kalo tile 10 ani 1 san 2024 kɔnɔna na an ka ba Maliba Sanata Seko ale ni Madagascar olu dolontanw ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolontan o yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Madagascar ale dolontanw ye olu yɛrɛ kɔni carton rouge o sɔrɔ 16e minute o yɛrɛ kɔnɔna na nka o n'a ta ka bɛn a yirala k'a fɔ ko dolontan ye ale yɛrɛ kɔni kuncɛla fufu la. Seli ni ale yɛrɛ kɔni bɛ ka i sɛnsɛn kana dɔɔni fɛn min yɛrɛ kɔni ye kungilan ye ale ni finikala yɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ kungilan u yɛrɛ kɔni bɛ ka o sɔrɔ dɔɔni ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye finikalalaw ye olu yɛrɛ fana bɔla ka yira k'a fɔ ko u bɛ ka finikala ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ dɔɔni nka u b'a yira k'a fɔ ko degun dɔɔni o yɛrɛ kɔni b'u kan ka ɲɛsin kurantigɛ ko kun ka kuma u b'a yira k'a fɔ ko ɲinɛnta in o yɛrɛ kɔni na client olu tɛ ka nimisi wasa sɔrɔ ka sabu kɛ kurantigɛ ko ye. Alisa an bɛ to seli kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye tajiw ye ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ o jigila kosɛbɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛnw ye bolimafɛn minnu ni olu bɛ maaw ta ka se u dagayɔrɔw la ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko u bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ ko jigili tɛ ka kɛ olu sɔngɔ na a yirala k'a fɔ seli ɲɛkɔrɔla o yɛrɛ kɔni na maa caman o yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Bamako yan maa caman o yɛrɛ kɔni bɛ taa ka taa seli kɛ u dagayɔrɔw la u b'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye transport commun ninnu ye ko u yɛrɛ kɔni bi ye ko o gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko kuma o kuma ko dɔ de kɔni bɛ ka fara olu yɛrɛ kɔni sɔgɔ kan ko nka ko dɔ kɔni tɛ ka jigin ko nka ko u yɛrɛ kɔni kɛlen don k'a ye ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye tajiw ye ko olu sɔngɔ jigilen don kosɛbɛ. An bɛ taa kajolokaw olu fɛ yen nɔ bɔrɔ langolo ale yɛrɛ kɔni tɛ jɔ mais fɛn min yɛrɛ kɔni kajolo ale yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni balo dɔw ye ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o bɛ ka gɛlɛya u fɛ yen kosɛbɛ u b'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kaba bɔrɔ 100 kilo ye ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o bɔla 3,000 o yɛrɛ kɔni na fo ka taa jɔ 4,000 ale yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ u b'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye saɲɔ ye ni o 50 kilo kun bɛ u ka marabolo kɔnɔna na 5,000 la ko o yɛrɛ kɔni yɛlɛla ka taa jɔ fɔ 7,000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ko la fɛn min yɛrɛ kɔni ye sannikɛlaw ye olu yɛrɛ kɔni kamana galen don kosɛbɛ feerekɛlaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin balofɛn ninnu ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛsɛ u ka sugu kɔnɔna na. An bɛ taa bakansikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajala ni ale bɛ Kani Bɔzɔn marabolo fɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ tɛnɛndon juin kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye banbagaciw ye ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale ta ka ni marabolo in sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka to maa 6 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na a yirala k'a fɔ maa dɔw olu yɛrɛ kɔni jogi la ko maa dɔw ko olu yɛrɛ kɔni tununa halisa olu ma ye fɔlɔ. An bɛ taa Bafula bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tanga Foyani ale bɛ Mayina marabolo fɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ sibiridon juin kalo tile 8 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye musolaka dɔ ye ni ale si yɛrɛ bɛ taa jɔ 48 ɲɔgɔn kɔ la a yirala k'a fɔ ko ni musolaka in ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa a ko ba la ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kaba pɛrɛn ye ko o yɛrɛ kɔni jigila ale kan a yirala k'a fɔ ko telefɔni o yɛrɛ kɔni kun tɛ ni musolaka in bolo ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲikɛli ye ko o yɛrɛ kɔni kun b'a bolo ni a kun bɛ ka taa kunu ni o yɛrɛ de kɔni kɛla sababu ye ka to kaba pɛrɛn o yɛrɛ kɔni jigila a kan a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni suturali o yɛrɛ kɔni kɛla nin don kɔfɔta in yɛrɛ kɔni na an bɛ ala deli ala ka bada nɛma k'o di ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. An
an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Malawikaw olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ ka sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye u ka vice président ye ko ale ni maa 9 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni su o yɛrɛ kɔni ye la avion bin dɔ o yɛrɛ kɔni sen fɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni ye tile kelen ko o yɛrɛ kɔni suganti ni maa kofɔta ye ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Dr Solo Shilima ka sabu kɛ a y'a yira k'a fɔ Dr Solo Shilima ale yɛrɛ kɔni kun ye maa ɲɛnɛmaba ye jamana ɲɛmɔgɔba kunu min yɛrɛ kɔni ni a y'a hakili to a ka jamana ni a ka jamanadenw na kosɛbɛ o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to o yɛrɛ kɔni ye jour de deuil o yɛrɛ kɔni suganti a tɔgɔ la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Centrafrique a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Centrafrique ale yɛrɛ kɔni gendarmerie mɔgɔw ye ko u yɛrɛ kɔni u tigɛ da maa mɔgɔ 2 o yɛrɛ kɔni kan ni olu yɛrɛ kɔni ye franco algériens ye u y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔta ninnu maramafɛn caman o yɛrɛ kɔni tun bɛ olu bolo. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala m'an ka jɔnya na.